Bon, ko do ko manturu suga sisa ubani ka telefoni de ewa connecté nyogonna. Bon, ko kurana mimbe ka telefoni ka kurana imbe telefoni imbe kurana imbila mantoro inka e karaka. Bon, eni mantoro infana be do nyagenna. Ko do ko o manyi ko be chogodi. Na ya soro kurana mimbe mantoro ka e karaka adatugulente kurana imbe kenemade ate komi telefoni nchogo ni ewa kurana be e karaka na telefoni mfagara kurana inte yetuguni ni ote kurana nyelende do be mantoro e karaka doni kiba ko ate beino kado nyagen kono fengo fenni ala togo bala fen kono makarhudo ino kado nyagen kono janko ni kurana yere de be mantoro e kara ka keneka abeye ate daga ino kado nyegen kono ha bon ko mbalma musodo koko ale ba fe ka perminta comme uba fo ale kanyeda tuguna yimbo bon na ya soro silamiya sariya be jamana mun kono fa bujani nunu nyini karani na nyuguna ma har wo do nyo lamya bolo muso do de ya nyininka ne ye kalan do de ke ka diplôme soro u kankan e wasiso de do akankan ta bara dola me u bara yi karati de be dila u ko mogo ba fe ka do bara yina foi ka photo de ta wo ko obe chogodi ako wale be min fo o bara suwi ka kari ala muso kana so ko ebe nyeda ubo ko ka photo beta o bara suwi ka karola ewa akata minye Abdul Musin Abadi fana ya nyogona jabi ako muso ka kari o bara sugula ikani nyeda bo ki ka photo ta ko ode kanyo o manya takhillah yajal Allahu makhrajan wa yarjuhu min haythu la yahtasib donc ni mo mi nya aw nyinin kambe min fo mo wiye an ka jamana cogo ni fo tala koy wodi ato uye nyinin kali do nati salu fawjani ma ko ameriki karamo do ba an bolo ameriki ako minye saudi aka karamo ka fatawo akana to kabo lame ko be barake ne uye ameriki nunu parce que ulubu ka jamana de kono uka jamana ni yante kelene tuma min kuma sera fawjani ma ako karamo be saudi aka karamo akulu be mogo jabi ni qur'ana ni sunna de qur'ana ni sunna ko ni be barake jiya jamana bedela ukulu tenyi ni kali jabi ni jamana togo yede ko ako doni ke baga be jabi ni qur'ana de sunna de qur'ana ni sunna fana be jiya jamana bedeka barake nai wala muso kanye da ubo ko ibe fotota iki kan ni qabu bo ko ibe fotota silamiya sariya majena nai sirama sariya majena nai donc na kera ni eko be jamana kono uko ate soro no ote abeke darura kono ni eko ite nya kore abe do darura kono darura photo munun dagara wori photo munun be ni dagara kardante photo munun dagara abese kado darura kono ni akwa jamana ka tabulu te so de pew fengo fenye e ka fenya na mai ke ka ke fo karante de kaso re bolo fo photo de kasa so ta fana obedo darro kono men ni tara silamiya sariya ko ni mate jenay saudiya nonun te jenay ko muso ka karante photo ta kiki nyeda bo ube passeport photo lu te jeno yo men ni ebe jamana kono e mako sera photo do ma ko fo photo de ewa jiya darura gelendo de ka dilole mbala ube ka dina do de ka dilole mbala misala lan ka jamana fule ni ite se kata ewa hiju yereke ni passeport tibolo carte tibolo o nyogono ba fo musoma fana o kikan ni gabu bode donc do na darura kono ni sago tala mais asugu ni nana o carte ni makota la photo faraka voilà donc o bedo darura kono bode fo mesila mesara ko ni ma daga photo yere la daga janko muso ko ni ka nyeda bo ko abe photo ta ko ambalma muso do ko munum be pewa pour di do ke u ka ku sigila ka fa ko be chokodi
kunsigi fagali baasi t'a la dɔɔni kɛ b'o k'i ka kunsigi faga min bɛ ka kunsigi nɔgɔya a tɛ kari baasi t'o la mais a bɛ faga ni porodi min ye tulu min ye a k'a sɔrɔ fɛn sobilen tɛ masala kana sɔrɔ ko ayiwa tulu dɔ bɛ yen n'u ko nin ye le kɛn de le nin tulu dila ni le kɛn de o ye fɛn sobilen o ye fɛn haramuyalen a tɛ daga i k'i kunsigi faga n'o o tulu sugu ye n'a sobilen don u bɛ n'a dɔnna dɔgɔtɔrɔ ɲumanw bolo ko nin tulu sugu min filɛ nin ye n'i b'a a don i kunsigi la k'a faga n'a ye a bɛ bana lase ma a bɛ tɔɔrɔ lase ma a bɛ bana lase ma bon dɔɔnikɛbaaw ko n'a y'a sɔrɔ ninnu t'a la ani wari tiɲɛ t'a la ni a bɛ sa wari ba de la ni wari tiɲɛ b'a la o fana tɛ bɛn o bɛ dɔn silamɛya sariya y'an bali tiɲɛli ma mais ko ni ninnu t'a la tulu n'a bɛ kunsigi faga ka nɔgɔya de baasi t'a la silamɛya sariya la ko dɔ ko ale n'a muso bilala ɲɔgɔn na vocali la ko ale ko muso ma n ye haramuya siɲɛ 3 n ye bila siɲɛ 3 o tɛ ya ko o kɔfɛ ale nimisara a ye vocali in faso bilali bɛ jate wa dɔɔnikɛbaaw ko bilali in kɔni i nɛn de kana kuma n'a ye ni nɛn kɔni kumana ni bilali ye ou bien i ye bilali sɛbɛ a bi dusukun kɔnɔ bilali de don a jatera bilali ye hari ni kelen de bɛ so kɔnɔ mɔgɔ si ma mɛn hari minnu b'a fɔ ko ni bilali an ta jate seere t'a la kuma salen tɛ dɛ seere ko tɛ wajibi ye bilali la koyi muso kɔni bilali da kana kuma n'a ye dɛ et puis tilonkɛ ko tɛ ale la salasatu jidduhunna jiddu wa hajluhunna jiddu at-talaqun wa raji'atun wa nikah ciden ko fɛn 3 bɛ olu ka sobe ye sobe de u ka tilonkɛ ye sobe de muso bila ani fana ɲin ka muso sagin tu ɲa bila ɲa sagin ani karasa ɲin ka denmuso d'i ma aha ɲa mina ne bɛ tilonkɛ de la ayi a dira ma ciden ko ni 3 u ka tilonkɛ t'a la dɛ i y'u fo ni sobe don i y'u fo ni tilonkɛ ye don a kɛra sobe donc bilali in bɛ compter i ye haramu min fɔ i ye bilali 3 min fɔ u bɛ compter dɛ donc haramu in 3 min fɔra ɲɔgɔn fɛ haramu kelen kafara b'i la n'i b'a fɛ ka muso in dɔn bilali 3 min fɔra ɲɔgɔn fɛ fana n ye bila siɲɛ 3 bilali kelen b'i kan n'i y'i ka muso sagi k'a to i da in kɔnɔna na a banna ni i da in banna i bolo fana donc min ye furusiri kura de bɛ kɛ an bɛ min fɔ ye de haramu 3 in bɛ compter haramu kelen kafara b'i la bilali 3 in bɛ compter n'u fɔra kuma kelen de kɔnɔ bilali kelen bɛ sabati kan n'i bɛ muso in sagi kalili kafara in bɛ bɔ k'a sɔrɔ haramu kuma caman b'a la dɔɔnikɛbaaw bolo a sahalen ye min ye i ni donna ni muso ye ko n ye haramu an b'i ɲininka i ka ŋaniya de la e ka haramu i ka laɲini mun ye n'i ko n ka laɲini n y'a bila de a bɛ jate bilali ye n'i ko ne ka laɲini ye haramu de laɲini tɛ bilali ye kuma fula nana o fana la dɔw ko kafara giriman de b'i ka jiharu kafara ko parce que n'i ko muso ma n ye haramu dɔrɔn ko jiharu de bunbaji b'o de a ko ni jiharu kafara ni n ye haramu kafara bere kani a ko jiharu kɔrɔ mun ye i k'i muso ma i b'i n bolo komi n b'a kɔ n b'a haramu yari n bolo cogo min haramu yari n bolo haramu kelen tɛ a ko fana n'i ko muso ma haramu a ko a bɛɛ kelen a bɛ haramu kelen jihari kafara b'i la mais o fana dɔɔnikɛbaaw ka kuma sahalen kɔnɔ dɔɔnikɛbaaw wɛrɛw bolo u ko n'i ko muso ma n ye haramu i donna na i ko i ka ŋaniya mun ye ko ne ko n y'a haramu de i bɛ kalili kafara bɔ bon e y'a bila senaya kɔnɔna na bon comme mɔgɔ min i y'a dɔn nin ɲɛ ɲininkali min kɛ e ye muso bila a y'a sɔrɔ a bɔra a ka kalobɔ kɔnɔna na a sɛnɛyara e n'a jɛra sɛnɛya min na o sɛnɛya kɔnɔna de la
iya bila bilalin be jate wa kuma fula ben ni na don ke bolo ba fo ni at-talaqul bidi bidiya bilali cogoya sabalo a folo kuma cogola ni bila sinya saba bidiya bilali de do bilali kelen fo doron ni bila sinya kelen fo bidiya bilali de do ka muso bila ka to kalobo kono bidiya bilali de do bidiya bilali de do fana ka muso bila seneya kono ina jera seneya minna bidiya bilali do ni sariya bora kalama ibe muso sagi yere made ibe muso in sagi yere made ni sariya bora kalama isera sariya ma iko nya bila ka to kalo bode la de silamiya sariya ba fo sagi nya bila ka to seneya de na jera seneya mina silamiya sariya ba fo asagi me bilali abe bo asira fe wa anta bo asira fe sosoli nanala don ke ba bolo min ye Sheikhul Islam Ibn Taymiya ani Sheikh Ibn Baz nunu ani Ibn Usaymin nunu ulu ba a jate mina ko bilali ko ate bo asira fe bilali inte jate ni ya bila kalobo kono ube ya bila sena kono sera ma sena minna bilali inte jate iba sagide bilali inte jate ko me Sheikh Sal Fawzani ale ba ka bilali be jate de ako fatawa be keni olu de ni fatawa ewa mufti ye fatawa ka be fatawa keni wode me uya nyinen ka akramugo kede bumbaje ko bumbaje ko bilali inte jate o ye kuma sahalenye ko bumbaje ya fo ako namu sheikhu yennim fo asahalendo sheikhu be fatawa keni ninde ko bilali inte jate me kuma sahale ambe bara keni ciden ka hadisa de bilali be jate ako parce que Abdallah ibn Umaru tumama ya kam musabbila kalo bola ko ciden ko a sagi ika bilali njati ko donc ko lobe hadisa indeka bilali be jate ibolo iba sagi me bilali abe jate ibolo Sheikh Salih Fawzan fo ko ni baka fatawa ken ninde me be do fana bulanya fo chogo me bilali inte jate bilali do Allahu alam ko ewa muso na jora do be seben de la ka di muso ma ko aka dilo puru kono in kana cinya ulu ko kana cinya de me san kono in kele ye seben da ya kewa ulu ko seben ka kala kana cinya de me abele seben da ya bilayewa donc seben diloli ye musirkiya de man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu ciden ko ni mugo munye seben dilo iya dilo kummin kama ala kana dafa ya ciden ni danga irede man ta'allaqa tamimatan faqad ashraka ciden ko ni mugo ye seben dilo iya fen do fara alaka wala seben dilo tebbe musrikiya de do den tangali kono cinye war cinyale ni kono timeli ani den wololi o be masade bolo minye dembilay minye dembo lawaji minye lawaji nyele maka ke joliye ka joli nyele maka ko sogobuye ka ewa kolo ko sogobuna ka sage ka ewa koloi ka sogobure da o ka fera bono ye o kofe ewa kalo nani ka malika nya maria kan nim fiye ka kala den son kono ne ala ye den da dibi saba kono dibi den so dibi dembe forko min kono dibi masammin yadda ewa nda o dibi saba kono kasura mallam pata mabaka kono fara abake che menye kake che abake muso menye kake muso na abake fulare kake fulare na abake nani de kake nani o masade be dein tanga ni kono intanga na te chinya ni chinya fente sebe inte foite sebe ndembolo sebe den dake ikatasuma kala tasuma ba ire dalen janiu o de be se ka kono sabati nunu nye musirkiya ni fulanka foya de ate be mo ka sebendilo den ni kono tangali be ala de bolo te sebende bolo ko ka ala deli bi hurumatil qur'an ko obe chogodi bon ni ko bi hurumatil qur'an ni kala nyini yede
kuma minnu ni aya minnu bɛ kuranna kɔnɔ de donc ala ka mankutu de do i bɛ se ka la birahmatika astaqis ya hayyu ya qayyum birahmatika astaqis nema rahma ya ala ka mankutu de iko masammi ya hayyu ya qayyum masammin be nyanama bada masam bada nyanamali masammin jolen ni damfem be birahmatika astaqis ni e alaka nema be dama kasini kan nema donc qur'ana ya alaka mankutu de ni kambe aya nunu de mo ya alaka kuma de wala kam mankutu de ibe se ka ala delinoye mais ni kambe pape ni gafew de mo lu ya damfende mogote dama kasini wulu ya damfende ni kambe papier ni gafe nunu de ma wulu ye damfe unde dama kasi teken wulu ye mais ni kambe aya nunu de ma wulu ya la kam ko tude ah bon ni ñen kali minke ko ambala kaw ko silama sariyanya nana kafu ka sallu ka sokono wode kanyi ko salli misiri kono ko ni sungalo tallaban fana o ka itikafu ko misiri kono ube ka itikafu ka sokono juman kanyi itikafu te saka ke sokono itikafu ko ni beke misiri de kono itikafu te ke sokono ni misiri min ni muso be saka itikafu ke fitina te ante sira fitina ni wali te ute nyagambi abe itikafu ke misiri de kono itikafu te ke sokono wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid donc itikafu te sika ke yoro shinni misiri te wala itikafu te ke sokono janko nafo sokono na ka itikafu de kausa misiri itikafu be ke misiri de kono wonna ya soro darrabe mo minna ite sika itikafu ke ube misiri mindo dana yate jewni muso be nyagambire ube fitina be to ika soko no itikafu e sunna de wajibite odoko aya dafale do koni alaye nin ko sugu nyana bonne ye be kalo sabasu ko alaye ko nyana boy yala besiga kalo sabasu nyele makka ke fenwore la na beseka su inde wajibile mbaka wori ato chide nyambali dafalena ako mugo kana dabo kata kama kata falenge ako dafalen fulate saka hera na koy alaba don nyana bo furu ka dobo bagilu bolonay hada madinki reto la fiala ni alay hera kiye ibe min ke bake me kani dafale parce que dafale iye fendo wajibi ka itumbe la fiala ka bo fendo mayire ya wajibi yire ka dogun la si yire ma bon nima abwa sirafe fana abese kana munafiqiya sabati ka lillahi du borto wala ukoso dafale ye makarude woni ayate mun yogo ngulide ni ala ye mogo tanu munun bu ka dafale bo sirafe wayde dafale ko fe ka bo sirafe tanu nendo mais nima ake balire kawso kani dafale bon ni tiden ko man nazara nyuti Allah fali yuti am akoni mogo minyi dafale ko bi ala batila ala batu aya dafale ni kalo saba minye ni apese ka sunde wajibile mbaka te daga ka yele maka ke fenwore fo aka kalo saba inde su na ya sora ya dafale mbutu nyogo na de fana utu nyogo nya de wajibiraka me na ya sora mutu nyogo nyanga niya abese ka kalo saba insu ku farafa ka bonyo na bon ninye min fo ko ciden ko mo ka barati la do arjanna ko do fana be ayaw do fo ko balil lisan wala nafsi basira wala ko bebi tayrodo
bo ni aya te iskalu nana yoro mini doni ke bago aya ni hadisa ince nu yu fara nyogon ka wa yadi udkhulul jannatu bima kuntum ta'malun o be aya kono ayedo ari janna kono nakabaraw sababu ye o ala ba fo qur'ana kono ayedo ari janna kono nakabaraw ye ciiden ko mogo ka bara te seki la do ari janna kono ukon nonu be fara nyogon ka cogondi ci doni ke bawo ye nonu de fara nyogon ka ni ciiden ko la yadkhulul ahadukum al janna bi amalihi ciiden ko mogo shi aw dawla kilen shi te seka do ari janna kono ni ka baray قالوا ولا أنت يا رسول الله شيبو كهري على كتشيده كبارة سكي لا دوار جنة كون أكو ولا أنا إلا يتخمدني الله برحمة منه وفضله أكو هري نيرة كبارة سكي لا دوار جنة كون فني على ينسوتري نا كان نيما يا نا كفاسمانتيا كو أو بي أوني آية فرانيون كتقول بما كنتم تعملون وكون تشيدين كحديثا نقول لا يدخل أحد منكم بعمله الجنة باو سببية أي باو يوديا نتشيدون كدولا كلين كبارة تسكي لا دوار جنة كنو باو من بو ويرولا بعمله الجنة وباو ينكرو يموني مغشي كبارة تكي كومي كارجنة سايكي دوا كنو mogo si ka baara tɛ se ka kɛ komi i ka baara de arijanna sa i ye i bɛ don arijanna kɔnɔ i ka baara de bɛ dɔn hadisa in ka bawu ye o de kurana aya ka bawu ye juma ye bima kuntum ta'malu ba'u sababiya kurana aya ka bawu ye de ayi don arijanna kɔnɔ n'a ka baara kore mun ye n'a ka baara sababu ye baara bɛ sababu de ala b'a ka fasamanta n'a ka nɛɛma fara ka k'i don arijanna kɔnɔ me ciiden ka harisa kala nyini ka bara wutte se ka arjanna sahiye ka ke komi songo munu semunu ba misali yafo do nana e may sigilembe nim misiri dala e ko karasa nim misiri nyama do fule misiri kono do ka bode ka fili kene mare akoy ka barake dentene ko ka ciiden tene atemina na sim fulay o ko fe mo wore nana e ko karasa nugu do fule misirin kono a fule yan fa bode ka fili adonna yen nugo inta ya boya fili iko wata mina yala kan nugo inta misiri kono kata fili wata mbo sorwa obe watan sorwa me wata indiran munye parce que ayi bila ci minna ni sonna kake an ni sonjira ikam nugo inta li kera sababu ye watan sorwa ye kololi minke aye a sababu yedina donc mogo ka baara bɛ se ka kɛ sababu de ye ka ala ka fasamantana ka nɛɛma fara ka k'i don arjanna kɔnɔ mais e ka baara tɛ se ka kɛ sababu ye ko a ye arjanna wajibi ye dɛ o ko hadisa dɔ nana ala ka jɔn dɔ a ko a ye baara caman de kɛ kiyama dɔ a ɲagara a ka baaraw la ala ko n ka jɔn yala n k'i don arjanna kɔnɔ ni n ka fasamanta ni nɛɛma de ou bien n k'i don arjanna kɔnɔ ni ka baaraw de akon tigala ndo arjanna kuno nin ka barawi ala kubat akon malikaw akon ye nya fula min dama o nya fula nema ana ka baraw ayu pese nya fula min dira mauna ka baraw pese ra nya fula nema le ka baraw ma se ko lu pese re pro nya fula nema ye baraw pese akon je ka jo akera chogodi akon do arjanna kuno nin ka fasamante ka bara be sigar janna soroyo ala kan nema min be eka o barika dara folo wa janko ina barake min be arjanna soroye mo ka bara te se kadu ido arjanna kono bara sababu de bon ko do abe misiw ni sagaw mara be se ka misi do mogo do ka togo la mais atate ko obe cogodi ni atigi ka o keli toye o de kañi ko fula ko folo aqida de be do bolo ala ni karasa ni ye misi do ale togo la de
misi be bugu abenya ni saga do atola de abe bugu abenya agida jugu de ni abe comme ayo o tigi ke comme misi bugulu ni hera bale de bolo ni ma misi koni do ale tola do ka misi te bugu ale de bugu la bugu donc ni nya agida jugu ye nin tebbe na ya sore bu do atoma ni ninde nin tebbe ni nyere hada maden ka sinsi nyogona danfen ka ala toy mo be sinsi ala de ka ko kelela me kana sinsi ko mo do ni min do na to na dro o be nya ka sinsa to ko chogola o be aqida juguna ti mo ma kele afulana ni ya do atola ni etanyana ni atigi make mo nyana ma ya be se ka fo ni misi e neta de be ba do ni misi do na neto de la kele be wuli ci ta ba no nyogonci ce ta ba fana te daga ka do fasamanta idon ka do fasamanta doka kami do kere kere kami sidu do atola ube ka do do atola ube ka saga do atola donc ale fana ni o ma fa mona bamba ka ko ni nyene reta de pa ale yere nyana maya ayen nindolo ne tola o be na ni fitena ni kele donc ni ko fula bala ika toye ika misu yere ko mara ubi ka tola ni be min di mo me mai ba dama ni ndira ima me ka to kala ka to e ka kontela an nyaaye ci tabago do fatulen ko fe misiw do tumbe nin cogola do ko nim misiye nere tay nere to kera ni nande tay ni do ko ay ciye do ambe de bacha demba ya farla na nyona anyaye mo ko fa ka demba ya farla na nyona ay anyoye kon nin en do na ale to de la do ko ay kara am faade do fa sara ambe de tado ciye de do kele wulila no fe fo kabila ko ewa fo ka dewu ka demba ya farla no fe ala ka hakki man dama nuna nyogono mo ko yire ko suma nin ko fura min bala subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bo ko do ko manturu suba sisa ubani ka telefoni de ewa connecte nyogona bo ko qur'ana mimbe ka telefoni ka qur'ana imbe e telefoni mbe qur'ana imbila mantoro inka e karaka bo eni mantoro in fana be do nyagena ko do ko o manyi ko be chogodi na ya soro qur'ana mimbe mantoro ka e karaka adatugulente qur'ana imbe kenemade ate komi telefoni in chogo ni ewa qur'ana be e karaka na telefoni in fagara qur'ana inte yetuguni ni ote qur'ana nyelende do be to mantoro e karaka doni ki bawo ko ate beino kado nyagen kono fengo fenni ala togo bala fen kono makarhudo ino kado nyagen kono janko ni qur'ana yere de be mantoro e karaka keneka abeye ate daga ino kado nyagen kono bon ko mbanuma muso do ko ale ba fe ka perminta ko me uba fo ale ka nyeda tuguna yimbo bon na ya soro silamiya sariya be jamana mun kono fa bujani nunu nyini karani na nyuguna ma har wo do nyo lamya bolo muso do de ya nyininka ne ye kalan do de ke ka diplôme soro u kankan e wasiso de do akankan ta bara dola mais u bara yi karati de be dila u ko mo ba fe ka do bara yina foi ka photo de ta wo ko obe chogodi ako wale be min fo o bara suwi ka kari ala muso kana so ko ebe nyeda ubo ko ka photo beta o bara suwi ka karola ewa akata wa minye Abdul Musin Abadi fana ya nyogona jabi ako muso ka kari o bara sugula ikani nyeda bo ki ka photo ta ko ode kanyo o man yattaqillah yajal Allah makhrajan wa yarjuhu min haythu la yahtasib donc ni mo mi nya aw nyini kambe min fo mo ye an ka jamana chogoni fo tala koy wodi ato uye nyini kali do nati salu fawjani ma ko ameriki karamogo do ba an bolo ameriki ako minye saudi aka karamogo ka fatawo akana to kabo lame ko be barake ne uye ameriki nunu parce que ulubu ka jamana de kono u ka jamana ne yante kelen
tuma min kuma sera fa ujane ma ako karamogo be saudiya ka karamogo akulu be mogo jabi ni qur'ana ni sunna de qur'ana ni sunna ko ni be barake jiya jamana bedela ukulu te nyinin kale jabi ni jamana to goyede ko ako doni ke baga bi jabi ni qur'ana de sunna de qur'ana ni sunna fana be jiya jamana bedeka barake nay wala muso kanye daw bo koy be fotota yiki kan ni qabu bo koy be fotota silamiya sariya ma jenanai sirama sariya ma jenanai donc na kera ni eko be jamana kono uko ate soro no ote abe ke darura kono ni eko ite nya kode abe do darura kono darura foto munun dagara wori foto munun be ni dagara kardante foto munun dagara abe se kado darura kono ni akwa jamana ka tabulu te so de pew fengo fenye e ka fenya na ma e ke ka ke fo karante de ka sore bulo fo foto de kasa so ta fana obedo darro kono men ni tara silamiya sariya ko ni mate jenay saudiya nonun te jenay ko muso ka karante foto ta kiki nyeda bo ube passeport foto lu te jeno yo men ni ebe jamana kono e ma ko sera foto do ma ko fo foto de ewa jinya darura gelendo de ka dilole mbala ube ka dina do de ka dilole mbala misala lan ka jamana fule ni ite se kata ewa hiju yereke ni passeport tibolo carte tibolo o nyogono ba fo musoma fana o kikan ni gabu bode donc o do na darura kono ni sago tala mais asugu ni nana o carte ni makota la photo faraka wala donc o bedo darura kono bode fo misila mer sare ko ni ma daga photo yere la daga janko muso ko ni ka nyeda bo ko abe photo ta